an bɛ foli bila an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ la, ka foli bila an ka dugutigiw bɛɛ la, ka foli bila an ka ladatɔn ɲɛmɔgɔw bɛɛ la, ka foli bila an ka mɔgɔbaw bɛɛ la, Mali kuran fɛ, tilebe fɛ, Mali jamana kɔnɔ, an n'an ka tungarakɛw ka foli bila bɛɛ la. K'aw fo dante foli mun na, k'aw fo aw ka wulikajɔ, k'aw fo aw ka jamana kanu, k'aw fo depuis transition daminɛna a y'aw jɔyɔrɔ fa fo ka se bi donya ma, k'o foli bila aw la. N ye aw ka discours lamɛn, a ka kan an ka hakilinata di aw da magara yɔrɔ damadɔni na, n bɛ hakilinata di olu kan. A fɔlɔfɔlɔ o ye lakanako ye n'a bɛ f'o ma sécurité, a caman da magar'o la. O sécurité n bɛ fɛ mɔgɔ ka faamuya nɔgɔya la. Sécurité ale fanba bɛ armée de kan, donc n'o ye défense ye ani sécurité. N'i y'a mɛn yɛrɛma hɔrɔnya, k'a fɔ dugu bɛ n bolo, ni armée t'i bolo, dugu t'i bolo, o y'a fɔlɔ ye. Yɛrɛma hɔrɔnya bɛ daminɛ fɔlɔ armée de la, mun b'a to i bɛ se k'a fɔ ko nin ye n ta ye. O filanan, o ye yɛrɛma hɔrɔnya filanan n'an b'a fɔ ma ko souveraineté économique, i ka nafasɔrɔ sira, ni armée t'i bolo, nafasɔrɔ sira tɛ se ka k'i bolo. A sabanan n'an b'a fɔ ko souveraineté politique, n'i y'a mɛn i bɛ politique kɛ k'i bɛ yanga mɔgɔ tɔw sanfɛ, armée ɲɛnama de b'i bolo, ni armée t'i bolo i bɛ kɛ mɔgɔ ka namugulansogo ye. Donc o kɔrɔ ye min ye, an ka faamuya, armée bɛ fɛn bɛɛ daminɛ la, a bɛ fɛn bɛɛ laban na, fo mɔgɔw k'o de faamuya. N'an y'o faamuya dɔrɔn, ko mana gɛlɛya cogo o cogo i bɛ armée ka baara kɛ n'o ye. N b'a fɔ nɔgɔya la, mɔgɔ min fɛn foyi t'e bolo, i bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ, i bɛ se ka fɛn sɔrɔ n'a ma kɛ lafiya kɔnɔ, n'a ma kɛ lakana kɔnɔna la. Bon ni ye fɛn fana sɔrɔ, ni lakana tɛ yen, dɔ bɛna b'i kan k'i ka fɛn gosi la, i bɛ kɛ fɛn t'i bolo ye. Donc a ka kan lakana, o bɛ fɛn bɛɛ daminɛ, a bɛ fɛn bɛɛ laban na. Donc lakana ko bi an bɛ taabolo min kan, maliyɛnw ka laɲini de don, an bɛ ka fɛn fɛn kɛ bi, a kɛra politique kunda, a kɛra lakana kunda, a mana kɛ hali jamana yiriwali kunda, a bɛɛ ye jamanadenw ka laɲini de ye mun tɛmɛna assise fɛ. O de ye nin bɛɛ fɔ ko nin bɛɛ ka kɛ. A laɲini fɔlɔfɔlɔ o tun ye lakana ye. O lakana kɔnɔna na ko ka Mali fan bɛɛ minɛ, ka Mali finitigiw bila Mali fan bɛɛ. Donc o de ye baara na ban ni Kidal, Tisalit, Agilok ani bɛɛ minɛli ye ka Mali finitigiw sigi. Mais fɛn kelen bɛ yen, ni transition kun banna, ko Bɛri ma minɛ, Kidal ma minɛ, Tisalit ma minɛ, Agilok ma minɛ, Maliyɛn si kun t'a faamuya, sɔrɔdasiw yɛrɛ kun t'a faamuya, CNT t'a faamuya, gouvernement t'a faamuya, ne yɛrɛ kun t'a faamuya. Sabula daga jamanadenw ka u muɲuna, ka sabali, ka kɔngɔ muɲu, ka minɔgɔ muɲu, ko ka lakana sabati, u ye jɛra ko ka jamana nafolo fanba ta ka don lakanani na. O minɛn fɛn o fɛn san'o na, a minɛn ma san ko ka kɛ Sopar dɛ, a minɛn ma san ko ka bila musée kɔnɔ, a sanna ka kɛlɛ de kɛ, a sanna ka Maliyɛnw lakana, a sanna ka jamana lakana, a sanna ka Kidali minɛ, ka Agilok minɛ, ka Tisali minɛ, ka Bɛri minɛ, a sanna o de kama. An bɛ foli bila Maliyɛnw hukumu kɔnɔna la. Nin fɛn fɛn kelen filɛ ni Maliyɛnw caman nisɔndiyalen don k'a fɔ ko Kidali ni yɔrɔw minɛla, a fanba, foli fanba fɔlɔ jamanadenw de. Ni n b'a fɔ tuma bɛɛ n ko sɔrɔdasikɛ a mago bɛ basigi la, mun b'a to a bɛ se ka baara kɛ, ni basigi tɛ yen a bɛ gɛlɛya. A yɛrɛ y'a yɔrɔ minɛli daminɛla, janfan barika bonya kojugu, mais a kun kɛ kun ye ka Maliyɛnw ja wuli, u ka wuli ka bila jamana ɲɛmɔgɔw kɔ, mun b'a to kɛlɛ bɛ tiɲɛ an bolo, mais Ala barika la jamanadenw y'a faamuya, o de y'a to gɛlɛyaw nana, jeliw bɔnna, mɔgɔw ɲɛ tora la, a yɛrɛ baton a ta kɛra denɲɛrɛninw, musow, minnu ma min ma bɔn ka taa bi, ko bɛɛ kun ka jamanadenw la muruti de, mais jamanadenw y'o bɛɛ faamuya, ka gɛlɛya in kun, ka dimi kun, ka to armée kɔ, ka dogo armée la, o de y'a to an sera ka nin baara bɛɛ kɛ. Hali bi foli fanba fɔlɔfɔlɔ o ye jamanadenw de, k'u fo u ka muɲu na, k'u fo u ka jamana kanu na, k'u fo u ka armée dɛmɛli la. Donc an tɛ ɲinɛ o foli kɔ. N bɛ mun fɔ ka foro kan, jamana lakanani na an ye sira dɔ de ta sigi ko n tun tɛ sira mun na. Ko fila kun don. Jamana kelen tigi caman an b'o de kɔnɔ, an b'o waleya de kɔnɔ, jamana kelen tigi caman. Maliyɛnw ka laɲini bɛ yen, an ka laɲini an ka jamana kan k'an ta ye, an ka jamana lakana. Jamana wɛrɛ minnu bɛ yan
olu fana n'u ka laɲini don an ka laɲiniw tɛ kelen an ka yetaw tɛ kelen a tɛ se ka ɲɛ cogo si la dugu kelen tigi caman fo dugutigi kelen de ka don a la donc soit Mali jamana maliyɛnw ta a bɛ k'an sago ye ou an fana bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye o de an ko o de tɛ kɛ donc an bɛ kɛ an yɛrɛ ye an ka jamana bɛ k'an ta ye donc an bɛ sira ta sigi ko tɛ sira mais an kɔni t'a dɔn mun b'a la mais an kɔni bɛ taa an b'an sago ye nin donc maliyɛnw an y'o sira de ta donc a sira kun tɛ taa gɛlɛya dɔw kɔ ala dɔw siranna est-ce que nin bɛ se ka ɲa nin bɛ se ka ɲa mais n'i bɛ nin baara sugu kɛ i dusukun tɛ a tɛ kaba kaba quoi i bɛ tilen ka taa i tɛ kɔsi yɛrɛ voilà donc ka fɔ an na janfa kun ka bon kojugu janfa kun ka bon a barika kun ka bon janfa kolon kun ka ca kojugu ne sigira président la juin kalo tile 7 san 2021 o juin kelen tile 9 san 2021 Faransi lasigiden mun bɛ yan a nana ni sɛbɛn dɔ ye gafe dɔ ye o gafe kɔnɔna la ko OTAN a bɛɛ OTAN don OTAN ka jɛkulu dɔ de tun kan ka sigi Mali la ka fara Balkani kan ka fara Takuba kan ka fara MINUSMA ka fara G5 kan o de tun y'o gafe ye ko an ka sɔn ma an ko ayi n ko donc nin ko fila ye a bɛ fɔ an ka jamana kɛ wɛrɛba ye nin y'an ka jamana tilali fana sira de tatɔ ye tancogo la an ko n ko o kuma t'a la u ye taga segin bɛɛ kɛ an ma sɔn bon an n'an sigi an miiri n'i y'a ye tubabu bɛ nin kɛ o tɛ se ka nin k'u yɛrɛ ma quoi sababu dɔ bɛ yen donc n ko kabini mɔgɔw ka lajɛ gafe min b'an ni tubabuw cɛ lakana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma accord de défense u ka lajɛ ko nana an ka lajɛ mun de b'a kɔnɔ parce que u tɛ se ka nin k'u kun fɛ an ye gafe nin kuluba k'a ɲini k'a dɛsɛ an ma se ka gafe ɲini k'a ɲini affaire étrangère la k'a dɛsɛ an ma se k'a ye k'a ɲini défense la an ma se k'a ye donc gafe de tun tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ka bɛnkan m'an n'u cɛ donc an taara ta u yɛrɛ ka site de kan ka ta internet ka site kan ka na k'a kalan ka télécharger ka imprimer ka na a kalan donc an y'a ye accord défense o sɛbɛn min b'an ni ɲɔgɔn cɛ u ye dɔ de fara ko protocole additionnel u y'o de dayɛlɛ ka yɔrɔ bɛ kɛ donda ye donc n ye cabinet mɔgɔw bila ka gouvernement mɔgɔw fana ta olu ka fara ɲɔgɔn kan u ka lajɛ bɛɛ k'i ka secteur lajɛ défense ka lajɛ minnu bɛ mun man ɲi jamana yɛrɛ ma mun man ka sariya sɔsɔ mun man ka yɛlɛma wɛrɛ sɔsɔ justice o fana ka lajɛ justice kunda mun de bɛ yen affaire étrangère mun de bɛ yen ministre des finances économie la an ka sɔrɔ mun de bɛ yen minnu tɛ ka bato affaire étrangère bɛɛ ka lajɛ k'i ka baara kɛ mun b'a to fɛn min b'a kɔnɔ n'a ta jamana nafa an ka lajɛ o de kɔnɔna na an y'a dɔn ko cɛnni kun kelen don cɛnni kun kelen don parce que hali a gafe yɛrɛ kɔnɔ hali ni tubabu ye maliyɛn faga maliyɛn ɲɛmɔgɔ de olu de kungo don olu kungo tɛ gafe fana kɔnɔna la n'u ka minɛn donna sisan a tɛ ko maliyɛn k'a la dayɛlɛ mun de b'a kɔnɔ u bɛ donna cogo min na u bɛ bɔ n'a tɛ a tɛ ko mɔgɔ si la k'a lajɛ o fana gafe kelen kɔnɔ a b'a kɔnɔ an ka jamana sanfɛla a mara b'olu de bolo tant que o bɛ yen a mara b'olu de bolo a tɛ ku mɔgɔ si la ka wele n'u ma yamaruya d'i ma donc an ko sisan nin tɛ bɛn donc an ye cabinet ani gouvernement mɔgɔw bila u ka lajɛ mun de ka ɲi an ma mun n'an ka sariya sunw bɛ taa mun n'an ka fɛn bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ u k'o baara kɛ olu baara de kɛ komi G5 Sahel sommet kun bɛ yen ani tubabu ka président kan ka ɲɔgɔn ani président wɛrɛw an b'a kuma fɔ yan donc o de hukumu kɔnɔna la effectivement an nana an ye sommet kɛ an y'a fɔ tubabu ka président ɲɛna o y'a sɔrɔ ko u bɛ bɔ Kidala fan fɛ ani Tɛsɛlɛtan fɛ k'u bɛ taa la zone des 3 frontières Mali ni Burkina ni Niger cɛ k'u bɛ taa yen an ko non a tɛ kɛ ten sɛbɛn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ lakana hukumu kɔnɔna la n'a kan ka taa a b'an n'a dɔnniya mun b'a to an bɛ se ka labɛn c'est comme mɔgɔ mun e bɛ so kɔnɔ i bɛna bɔ so kɔnɔ sisan mɔgɔ wɛrɛ kan ka don n'i kan ka bɔ i kan ka fɔ a tigi ɲɛna ne bɛ bɔ nin don masina in na ne bɛ taa n bɛ taa ni n ka télé n bolo n bɛ taa ni n ka fauteuil bourré n bolo n bɛ taa ni nin ye n bolo n'i bɛ jɛ i ka na nin bolo sinon ne bɛ taa nin ta in bolo donc n'olu bɛ taa u kan ka fɔ an na an bɛ taa nin don a y'a labɛn ni minɛn m'an bolo an bɛ taa ni minɛn ye a nana n'o minɛn ye mun b'a to yɔrɔ lankolon kana bila mais bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ bɛɛ n'i ŋaniya don a kɛ kun ye yɔrɔ kun ka to juguw bolo parce que n'an ma labɛn a kama ni n'olu taara jugu bɛ yɔrɔ minɛ donc o kɔni o yɔrɔ bennen o de ko mun na an y'a fɔ n ko non o baara tɛ an bɛ bɛn ko de kan olu bɛ taa yɔrɔ la u ka nafa sira bɛ yɔrɔ min na u bɛ taa yen u ka président yɛrɛ y'a fɔ olu bɛ na yɔrɔ o yɔrɔ u b'u ka nafa sira de ɲini ne m'i ta yen kɔnɔ o y'u kungo de
b'a fɔ nɔgɔ bɔ a la donc an ko comme nin cogoya don gafe man ɲɔgɔn cɛ an b'o falen o fana o t'an ka nafa sara an ka nafa fana t'o la gafe man ɲɔgɔn n'a fɔ ma accord de défense an b'o falen donc u sɔnna ko k'a falen depuis o don de an y'a fɔ maintenant mɔgɔ bɛna Mali la mɔgɔ si tɛna Faransi tɔgɔ la bilen Takuba mɔgɔ si tɛna Faransi tɔgɔ la jamana n'i bɛ na i bɛna i yɛrɛ tɔgɔ de la n'i nana i n'an bɛ sigi an bɛ kuma n'an bɛnna la i bɛ to yan n'an ma bɛn a la i tɛ na Faransi tɔgɔ kɔni o banna mais a b'a faamuya nin fɛn bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn de la nin fɛn bɛɛ de tun bɛ ɲɔgɔn na Barkhane Takuba MINUSMA G5 Sahel nin bɛɛ nujuru tun bɛ Faransi de bolo a bɛɛ nujuru tun bɛ Faransi de bolo a bɛɛ tun dulolen bɛ Faransi de la donc ni Faransi taara dɔrɔn nin bɛɛ bɛ taa don ko dɔrɔn de tun don ni mɔgɔ min b'a ko ɲɛdɔn donc a ko nana kɛ ten a yɛrɛ nana ye an ye papier falen u tora munumunu na an ko a ka jaabi bila ka na bon an ɲɛ gɛlɛyaw nana wuli an ni ɲɔgɔn cɛ f'a laban na kɛ an ye sira d'u ma k'u bɛ taa an fana ye sira d'u ma donc o bɔlen kɔfɛ u ye diɲɛ wuli ka bila an na parce que an ko bon k'u ka taa sans délai u y'a daminɛ MINUSMA fɔlɔ la MINUSMA nana ko bon ko n'an ko Faransi ka taa k'olu bɛ taa an ko donc a bɛ Faransi a bɛ yan Mali la Faransi tɔgɔ de la a bɛ yan Mali la Faransi tɔgɔ la sira b'a kɔrɔ o fura t'an bolo quoi sira b'a kɔrɔ a bɛ se ka taa parce que ne ye Nations Unies mission kɛ ne b'a dɔn n'i bɛ jamana mun na o jamana kan k'u ka lakana sabati a jamana na kɛ jamana sugu de kan ka lakana sabati ne y'a mission kɛ n ma dɔn mun don o de y'a sariya ye mais n'aw nana k'a bɛ tubabu de kɔ n ko bon sira kɔni b'a bolo o fura t'an bolo mais n'a ko ko tubabu de kan ka lakana an ka minɛn b'an bolo ni bin kɛra kan an bɛ se ka avion ta ka n'aw dɛmɛ an ka sɔrɔsiw bɛ se ka n'aw dɛmɛ mais n'o tɛ k'a fɔ ko tubabu a bɛ tubabu de kɔsɔn vraiment sira b'a kɔrɔ a ye sira minɛ u y'a bila u calmer donc an tora ten cogo la Barkhane taara Takuba taara an nana se G5 ma donc G5 problème ye min ye gɛlɛya min ni Faransi cɛ u y'o don jamana wɛrɛw senkɔrɔ minnu ye minnu manipuler donc u dɔ y'an kulan sɔrɔ k'u tɛ fɛ ka G5 ɲɛmɔgɔya d'a ma donc o kɛlen n ye balimakɛ Tchadien wele k'a fɔ a ɲɛna n ko n k'an ka waati sara dɛ n ka ko bɛ cogo di k'a bɛna CEDEAO a bɛna président tɔw wele CEDEAO président ninnu n ko e tɛ CEDEAO la n ko tɔ n tɛ CEDEAO la a sɛbɛnnen tɛ G5 gafe foyi kɔnɔ ko ni CEDEAO ye jamana mun ɲangani ko u kan ka jouer i ka présidence kan G5 Sahel la n ko bon nin don na an bɛ lettre ci ma n'an m'a fɔ a ɲɛna k'a bɛ président ma nin don o y'an talen pewu pewu an tɛ se k'an kɔ bilen donc an ye lettre sɛbɛn ten cogo la k'a ci u ma u tora munumunu na fo don nana se an fana ye an ka ko ɲɔngiri an sen bɔra la parce que G5 ta kun na kɛ ɲɛdɔnya le an tun tɛ se ka sɔn ɲɛdɔnya ma jɔnɲɔgɔnya an tɛ se ka sɔn jɔnmaya ma parce que Mali ye miliyari kelen cash Mali ye miliyari kelen bɔ cash pour que Tchad sɔrɔsiw ka bila Niger Burkina ani Mali frontière la Sénégal fana ye miliyari kelen bɔ jamana bɛɛ ye miliyari kelen bɔ an tɛ se ka miliyari kelen bɔ aw ka na k'a fɔ k'a bɛ dɛsɛ k'o d'a ma san kɔnɔ Mali bɛ 400 miliyari sa miliyari 400 an tɛ se k'o bɛɛ sara juru t'an na juru bɛ jamana dɔw la k'a bɛ ban o ɲɛmɔgɔya d'a ma o kuma t'a la donc o de y'a to an ko bon u n'u kungo an n'an kungo o de tun b'an arranger parce que an yɛrɛ tun Ala deli yɛrɛ to k'a d'anw ma parce que n'u tun y'a d'a ma tubabu sen kelen tun bɛ to an fɛ yan parce que tubabu bɛ G5 u sen kelen bɛ to an fɛ yan donc an yɛrɛ Ala deli tun tɛ u ka to yan donc Ala yɛrɛ y'a kɛ u ma sɔn an taara donc an taara k'u bolo ka na an ko kɔni o baara banna an kɔni taara ka ban an tɛ se k'an kɔ bilen donc o bɔlen an nana se MINUSMA ma donc a ye MINUSMA de tun tɛ maliyɛnw ka laɲini sabati u tun tɛ k'u ka baara kɛ mais nin bɛɛ tun ye bɛɛ nujuru Faransi de bolo MINUSMA problème fɔlɔfɔlɔ kɛra min ye Faransi talen u ye MINUSMA mɔgɔ caman jamana wɛrɛ mɔgɔw u y'u caman falen Faransi mɔgɔ wɛrɛw la donc Faransi taara Faransi seginna ka na tuguni donc o kɔrɔ toujours u b'an ɲini kan bon ni saya kɛra kɛlɛkɛyɔrɔ la ko ka taa a ko sɛgɛsɛgɛ u bɛ mɔgɔ bila ka taa u bɛ Faransiw ka gendarmerie bila ka taa et biɲɛkɛla ɲin ka sɛnɛ biɲɛkɛla kan o bɛ yan o tɛ ye o donc fana tun ye gɛlɛya dɔ ye donc u y'u to la MINUSMA fana u bɛ mun kɛ u bɛ an ka kanw sanfɛla yɛlɛ n'u ka avion ye u b'a kibaruyaw ta k'u b'o di tubabuw ma an y'u ɲininka aw bɛ nin kɛ kun jumɛn na ko Faransi de bila la an ko siɲɛ wɛrɛ n'a ka avion y'an ka kan sanfɛla traverser an bɛ mugu ci a la donc bɛɛ kelen u y'u calmer donc an nana to ten cogo la fo MINUSMA yɛrɛ ka taliko nana
boloda parce que ministre atali solution kun tala parce que il ni saba de ke o na ni saba shi kun saka tema an fo ministre mo goyana o na ku bisa ande ma to godi an go bona fisa ande me parce que aka baraka nga an be ga yita de kan akele nango mo me juga go te juga saka yana go to ko shila fa be ga fo nti gidi juge aka baraka ka an ga barada fa an be operation la am ga jugu de kele na en dugu mum ne ko dugu la kana do awde kan no dugu ne sisa ka to mo to am sanga nyashi do wore ma ka ta jugu kele o kono la aka barabe ke ka an ga docteur su ulula waliya ka okolosu la waliya ka jamana de mum wa dugu bla kula sigana ka jamana de me jamana ga na aronna bube ka bara ori humanitarian ama nyashi kelema donc tanga to ke aka bara na fatala mais arsaka nya parce que fana nuga layini kundo utanga layini unuga yata do nanga ita tekele donc entre la o fana masaka nya do fokana ana sira duma sisa ukata do utro konna la unana se ko bani Algérie kungar nyongona so kan bebe nyongona ko andu fana bla nyongona do unana kube mun ga sisa uga dumunu me bo se ware fe kata fugawo kubo sirabla na sa kuba dumunu me bo sa Algérie de kana directement gawo o re fe amna sira amna son parce que fo ko Algérie do anu kana kale ngo bay kungo de angu sira fana tisa sira soro ay afa Algérie yana o fa ante sama ate do aga jibote abagaro la ka do go fe ka afa kana do go fe yiro mo jugu bebe jone baga do joma ga banta do donc vraiment antena son aka bo agaro la ka bena dumuni di nisma mo goma an fu nisma na ko abiya ni premier ministre fa ko on nous abandonné en plein vol o aw ga be jona do ne kama muni wata ka be sevare ni ga usrabla parce que ko gela bo sadaka on abiya jone kama ne be an jona do kama aban de na mbo sira la kana mba to jamana dugu de mun mbo sira ka lu sa la fiya soro o de ba da ka ti an jona do kama abiya ore kama do na nyona chama fo an nuka tali boloda parce que tali la wikinge la ni saba de fo la ni folo ka jama caya centre la mobti ni sigu nunu ko jama caya an go ta arrange an go to jamana ron na bibina wo flana ubuga jama gulu becce surasi becce kata koran fela la an go no anto so frama o fa yo me amna nga jamana kladi o fana kuma tala o ko no fana bana sabana wure ke politique groupe ka to bamago ya an go wajuna be o fana tanya do akelen sigunte jamana arrangé da kunte nya anga fuga saraini odo kumuna ngo mesesa an ya faroma ay saraini ame ganre e framu fonni konna la mo tintin janante kala bile jamana nyongo che ine tin magari tin arrangement tin bebi ganna faso sarade ni français tna milliard de maliens 1 milliard et quelques par jour minimum 1 milliard et quelques par jour kube ko malen ko gadi o malen chekan wa ko na fasara gama a fen be flani do re ba ko fe ne minimum la je ne be Sudan ke ne be bo Sudan do mina o do no Sudan clear fly o do no Sudan clear fly de nga e san kile ni ko nan ngi ne be bon do mina o do no Sudan de mana clear fly de ba fra ko minimum mena ne angle trop flol la mona manjile ko no manga jamana no duni fe u boga galane me ambela barkada ala njona donga wuli ga jo o boli no gara ka fa imuna o mission duni tintin kwa amana ke tuko dore ba ko fe jamana do ba ko fe jeglu do ba ko fe mun nga milian nata u ga lanta u bela sabati ngo ko ka jamana kla abi kla ngo ko ka jamana to atugola abi to atugola bo ni ere mi jija sanga do yega la ine mi ki o keleke abi ke de la donc ambela bargada ala saatu an sagu usenzen kasro kemak anga jamana makla donc o kumun konnala me fa mu fa afruka albi anga klito jamana na ayrayi mamuna afraku wasiraini ugata awde afo ko ba mission bla malla besonama enatla afo ko o mission beta ko ka kaun malika kaun sige malima o me kam ko sige malima me ese o mangambola mangantolo mangarotolo me muna mangabra pe beni ngania o ngana di kwi nutara atenya do na chena woli be kuma bonya fo do ni beni wala suko ke ani akina fla te bien quoi parce que na chena be wara mu makofe dorato abikube labe nganya
a ya kuma na ye bina baton kan ye bamba attaque ye burama attaque ye dugu chama chama attaque mo ye déclaration ye vidéo fili fo ka malien do re dusum do ga sinin ko be laba mais ni be malien nga chesri de oda to parce que ku wodi ka jibana don akli nyangami ko ka muruti do muruta do kle chene do ay anana don fo kan robe me killing ajama braga bonade tesalit en cercle de ou ka communication mamuro bo fo non akana mugo chira no ngam way avion jigna tasma de ko pour ka saka ngam ko bla parce que de famna dugma sans vana sans faire affaire do tesalim na tasma de ko agilok o katoka kube kandi o jugu wile kana drone bu san ko yite drone na o kam nan ta kadi jugu ma o image bambolo o kam nan jugu ma drone bu kuna bu filmer o image bambolo o tato ye fembe tien kan be tien are pe alta ma du mo shila na e ba mo wala kana ka fa be mo wala kana ni manya ki kenga bu o la kata re la sisa munata fo e gam nan changa tanyo fe o tra ngam go filonto to ngam na be filonto o kra mi jugu ka ta tra ngam mo bulu na ngam fa be to jugu ata yal kan bile ba fna ka ten gola bo kum be sebe de an yete fola ni pidalte o muna roro fu ko ke o tra jian fa ba ngonye pidalle la fo kilani ga mine o ko fa am ko ranyeni do aye amadu go la kele kera fu ka pidalle mine e pidalle nyele fem so da pidalle aga bo aklima o tra ga blende tandru ngona to blende tandru abeka mais heureusement que ama tambaduma o bole jugu ka toy jugu men kamne ka bawo souffre bombardement l'effet bombardement yabla donc c'est ka fa na janfan barka ko de bona pour que jamana ka desse quoi c'est comme mo fla be kala an la jew am comme na banto ko an se angula ja ko meten ko la di o mo na jadi na nyana mombulo ala barka la jamana do nga wuli ka jola ni jamana do ga demena so su ga wuli ka jola abara ala kunce ko nyuma dama donc albi bara maba fando de kera oro okum gonna sa akaka sa an kan yare tanya sa an kan yare wato an go ko ga sigi ka foke ta en fait na fait o bana antike mo shika na mo glass weble na me febe ka maka en fait do okum gonna ngo atenya malo ne ga sigi ka foke no bena munga ame barako ka parce que tintin mo dabe do iga kumala abaka ga ngani kama abaka aga sorota kama abaka fa fenti ina te jenan ke labli do na re mu bena munga o baran kanu gamblo ni mo da charala mo da bala abaka aka nafas rosala kama abaka aklanta kama abaka pasa aklanta kacha e ka to ne ka marakono o fana baradoy nganga nafas rosala so ifanfe o fana fendoy donc atik amaka aka sisa an re ka kan re an re ka feno an be feno kan an barako ka wodi batu lakana tobe sabati idal meli duranta bani parce ko tanza waten Tunisie be Burisa be André Bougan be Fanfi be do fo frontière mo wati yoro lakana soko no wala lakana soko kani donc pour ça kidal lakana fo frontière ada yi kala do traquer fo frontière en fanfe o be ga jamana lakana donc atenya alibi o barato mon be uluka angula sabati maintenant me fa mu fo en honor de jango nuna tamashi kilete arabu kilete koroboro kilete bamana kilete miyan kilete na fasoro sara kilete ko mo ko famia ne mo fama dro mo fo famia ni do fam be kuran filala mo mun nana ataka foko tamashi de kogadu u arabu de kogadu u sura de kogadu u bamana kogadu u de kogadu re mo shi komando bu ko na fasoro sara jinina misali kile 100 ans waka sanu bo norla sanu maka bo gawo sanu maka bo kiyal 100 ans ne ma ye kuyo walso gilenjo 100 ans mai gudo so gilenjo 100 ans mai kuyo dun developer nube
Kidal fɛ u bɛ Gawo fɛ u bɛ nin dugu ninnu fɛ sanu bɛ ka bɔ san 10 a kan ka dɔ kɛ dɛ mais foyi ma kɛ foyi armée donnen machine yera yen a ka bɔ a kelen ma o machine bɔra min a donna yɔrɔ jumɛn fɛ u bɛ ka sanu bɔ a yɛrɛ ka lajɛ dɛ ko fila don soit an b'an jija an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la k'an ka nafasɔrɔ kɛlɛ kɛ parce que a tɛ taa mankan kɔ dɛ wari kɔni a tɛ taa mankan kɔ nafasɔrɔ sira o fana ka jamanadenw ka olu ka diɲɛnatigɛ a b'o taabolo la dɛ soit an b'a kɛlɛ kɛ an ka sɔrɔ fɛn min k'an sɔrɔ yen a kɔni tɛ taa mankan kɔ a tɛ taa joli bɔ kɔ a tɛ taa fɛn kɔ mais a mana mɛn to a bɛ ban ko an bɛ to u bɛ na an bɛ siran an b'a fɔ an jɛra kɔ a bɛ taa wala an bɛ kɛ mɔgɔ ala k'an kisi k'an tɔgɔ ma donc fo a k'o de faamuya o de to a tɛ taa hali bi an ka armée labɛn ni si tɛ se ka kɛ ni armée ɲɛnama t'i bolo munna minɛ bɛ ka dɔn na o bɛɛ armée ko de n'an ka armée labɛn sisan ni munasi ninnu si tɛ ka na tɛ taa f'i ka armée labɛn ni parce que ni armée ta a tɛ se ka ɲɛnabɔ a tɛ se hali ka dugu ninnu développer i tɛ se ka kɛ parce que n'i ye so jɔ dɔrɔn u bɛna bin da kɔrɔ u b'a sauter dugu jɔra a b'a kɛ cogo di f'i ka lakana de kɛ an bɛ fɛ ka développement fɛ ka tɛ taa fo dɔ ka lakana de donc k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ni mankan fɛn bɛ furanfɛla la tamasɛkɛ ko tɛ arabu ko tɛ kɔrɔbɔrɔ ko tɛ bamanan ko tɛ miɲanga ko tɛ arabu ko tɛ u b'u ka nafasɔrɔ de ɲini u t'an si fɛ u b'u yɛrɛ de fɛ u ka nafasɔrɔ de ɲini f'an k'o de faamuya n'an b'a fɔ an ka sigi an ka kuma an de k'a dɔn o nafasɔrɔ sira minnu filɛ nin ye n'an ye ni sanu bɛ ka kɛlɛ san 10 ni maliyɛnw kun bɛ ka bɔ hali n'a kɛra bugusonin kelen o tun bɛ jɔ dɛ jamanadenw yɛrɛ tun b'i diyagoya i k'o jɔ a tɛ se ka kɛ ten fu la o i tɛ se ka san 10 kɛ i bɛ ka sanu bɔ jamanadenw tɛ ka nafa sɔrɔ a la a sanu a bɛ taa min a bɛ taa jamana jumɛn na a bɛ taa jamana mun na olu est ce que olu hakilinata ye lafiya ka k'an fɛ yen a filɛ nin donc o y'a to a ka kan an ka jamana na hali bi an ka hakili to an ka jamana na an ka armée labɛn o de hukumu kɔnɔ n y'a fɔ an ye sira ta seginko tɛ sira mun na n'an seginna an kɔ dɔrɔn an bɛ kɛ jugu sago ala k'an kisi k'an tɔgɔ ma